ne bala me bagaw à l'air des infos pertinents Dante fait son analyse ame kuma la Hermina et ambalmake no petit Gimbaye no malien demsenie c'est un comédien Abba Fatoura vraiment ame douke petit Gimbaye Abba Fatoura vraiment ame douke alaka ambamso alaka adaro sumaya mashallah alaka yeusama ni yain mashallah alaka benya kanta do makono o petit Gimba taille donc vraiment c'est un jeune on doit lui encourager beaucoup parce que abadon armadin et kobenat mado il y a 2 jours de cela akume nuzila kutara feno soraka sono bo o doucedie kaba fatura donc kololo be armadin soro anatma de donc quoi yefamia donc 2 jours successivement a klemeka kobe na akama yefamia vraiment ala deli ala kanike ni manaye anam bela jelima ala kan bebla suratul mustaqim kan machallah mais il faut vraiment prier pour le jeune homme. Moi j'aime trop les jeunes maliens n'était malien dimsonu sika kulangela mais dimu korot madola membu befe ou bekadne parce que niame chini c'est la jeunesse. Donc yani mina klaka ndado odila quand on parle de demain là on parle de la jeunesse. Ici qui dado chinina kasoyima dimsonu kumafo yefom l'avenir du Mali c'est la jeunesse du Mali. Il faut pas gagner encore amoune djamanyamagoye. Il faut jamais qu'on oublie ça. On peut jamais oublier ça. L'avenir du Mali, c'est la jeunesse malienne. Sans la jeunesse, il n'y a pas de l'avenir. On est 70% ou 75% de la population. Comment on doit se concentrer sur la jeunesse pour que on se concentrer tout maintenant. L'avenir meilleur, c'est très très important. Mais bon, et umusangari fen la parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko maliko fa de bɛ ne la a bɛ dɔw kɔnɔ ko kulonkɛ de don ne ta tɛ kulonkɛ ye dɛ ne tɛ bezini na n tɛ view kɔ mali de ka di ne ye i ye faamuya mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka jamana servi à quel niveau n'i ta ye jamana ko ye dɔrɔn ne b'i supporter inshallah ni umusangari de la divate malienne awɔ la divate malienne i ye faamu ale de filɛ nin ye a tagara ka na mɔnɛ bɔ anw na mɔnɛ bɔ den kɔni awɔ ko mɔnɛ bɔ den k'i tɔgɔma u t'o de fɔ manden yan ko mɔnɛ bɔ den k'i yala ko mɔnɛ bɔ den k'i ɲansa ko mɔnɛ bɔ den k'ale k'i tɔgɔma sa an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ masa min ye ala ye ni Umu Sangare de a y'a deliko daminɛ awɔ nka a y'a deliko daminɛ jɔn oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah Umu Sangare ye a deliko daminɛ masa min ye ala ye Umu Sangare nana ka maliyɛnw ka mɔnɛ bɔ anw na ka taa turufe ba ta fo diɲɛ kunkun n'a ɲaɲa ye faamu ka n'o di maliyɛndenw ma ka yira k'a fɔ ko siya tɛ diɲɛ kɔnɔ siya min ka fisa n'anw ye o siya tɛ yen Umu Sangare for the album Tembugu a Tembugu on the world circuit a y'a ka album ne ta best artist in the world k'a ka album min ta mun dalen bɛ ko Tembugu ka taa Tembugu yala Tembugu bɛ ka prix ta diɲɛ fan bɛɛ fɛ je suis très heureuse et honorée d'annoncer que j'ai remporté le prix de la meilleure artiste au Sanglin Music Award. A taara Sanglin Music Award la a kɛra meilleur artiste de malien den yɛrɛ kɔni malien muso kulukutu ka taa a prix ta ka na di a fabara award pour mon album Tembugu Timbuktu ko Tombouctou a b'a kɛ to ko Tombouctou i ye faamu to a ka mani ne hali dɔɔni i ye faamu a ko ka ca toro o de la a kan ka bamanankan fɔ Tombouctou. Je tiens à remercier ma maison de disques World Cirque pour leur soutien soutenu ainsi que Sanglin Magazine et tous ceux qui ont contribué au succès de ces albums. Donc abe befo mo ya demain car album baraye. Donc ne Umu Sangare la divate malienne, elle est à célébrer, elle doit être célébrée. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne banana mebrao ambola Hermina breaking news. Donald Trump, allez kumana. Donald Trump est mon fort américain yana. Donald Trump ya ira américain na. Qu'on a le kera présent, que ça va lui prendre que quelques heures. Il faut quelques heures. Que les clés calme guerre entre l'Amérique et la Russie et l'Ukraine. Quelques heures. Donc avec campagne nous devons arrêter cela. Donald Trump kokuni guerin kakanga dabla sans. Cela me prend 24 heures quand je deviendrai président pour arrêter cela.
Donald Trump go qu'on a le président américain, que ça va lui prendre que 24 heures. Comme ça, mais allait guérir d'être le plus vite possible. L'ancien américain et président américain et actuel candidat à la présidentielle de 2024, Donald Trump a déclaré qu'il ne choisissait pas entre l'Ukraine et la Russie. Awo. Donald Trump go, quand les data là. Awo, aïe aïe. Quand les data là bi à data la chini. Ko parce que avec ka jamana be ka kɛlɛ kɛ irisi la fɛ ko kɔrɔ tɛ k'ale bɛ kɛlɛ kɛ irisi la fɛ ko ale tɛ soit ta ale tɛ dɛmɛ a tɛ dɛmɛ irisi la fɛ a tɛ dɛmɛ Ukraine fɛ il va pas choisir entre il va pas être comment dire ale tɛ kɛ pétrolier a tɛ kɛ pétrolier tasuma minɛ yɔrɔ la a tɛ ko ye dɛ ko ale bɛna faga de ko wa k'a b'a faga 24 heures kelen fila saba mugan ani naani k'a b'a faga. Voilà comment un leader doit parler. Un leader doit toujours aller vers de rassemblement au lieu de se séparer. Ça, c'est le langage d'un leader, malgré qu'il a ses défauts. Donc, on va voter ni un. Parce que nous n'a pas trop amené mon sou de quoi. Parce que Tchero est allé, Tchero Bourangé, avec le président, avec le mec en datourant Tchankono, n'est qu'un bois Kalamako, Américain président Biden, ko allait des avions dit Macron pour que Trana et Tabou Manga Jamana Konala. Donc, on est devant le Bantoro à Ben Alana Krati. Dja Biden ne quelqu'un Macron demain comme Mali occupé. Donc Donald Trump quand il était demain aussi fait, quand allait qu'elle banne 24 heures. Donc a déclaré qu'il ne choisissait pas entre l'Ukraine et la Russie, mais qu'il voulait seulement arrêter tous ces meurtres. Comme lui, son objectif, c'est de mettre fin à tout ce crime. Morobeka ça, il n'a faut que Dabi. Il faut ni garanga doniga lila ibita Afrique d'Arabie là. Donc Donald Trump ko kalebe kelen bani ko parce que ça avec c'est trop. Il faut américain te fera, français te fera, allemand te fera. C'est les Ukrainiens qui sont en train d'être tués comme des moutons. Donc Donald Trump say he's going to put an end of that damn war. He's not supporting either one. He's going to put an end of it. Kalebe kelen bani. Il faut parce que qu'on est sous bon, vraiment il faut être un homme démoniaque, il faut être satanique pour regarder ce qui se passe à Ukraine à cette heure-ci. Les gens sont en train de mourir comme des lapins. Donc, Donald Trump go calme bon. Donc nous sommes en campagne sloganée. Parce que quand il était Mokosilani Erina, le journaliste de CNN tente constamment d'exiger que soutient Kiev à la victoire de l'Ukraine, mais Trump tient. Bon, les Ukrainiens et les Russes meurent tous les deux. Ko, à te faire mosika. Ko parce que, masami alaye, ko Ukraine on beka satomina, ils souffrent beka sa autour de là. Donc nous ne comment faut kuna sini na analyse là, do ma famia, parce que do kono ko comme Robido alala, ne ko kunu nga kuma la ya. Nous avons la stratégie pour nous faire nous kelenge ou kake nous te kelenge ou dabla parce que mon frère il va ka fara il va faut que chien a toto machila o toto ali meleke ou la il faut bien o te ali meleke ou sekene ni eri na ni koina donc ni be guerre que do ba guerre ka tabira de la sema na fa foi to ou la donc dans la tombe ka analyse be kili a ou faut 600 ko la réalité est quoi machile te ka toni koina. Malgré que les Russes ont les bombes nucléaires, ils sont en train de tuer les Russes aussi. Et l'Ukraine n'est pas arrêtée à les regarder comme ça. Non. L'Ukraine fait beaucoup de trucs, non. On a Poutine a fait un discours là. Ko uluka jamana ka futur, uluka existence, ko ça dépend, ko ça dans la main de leurs soldats. O kuma badi ou, o korodi, ko abeka ça, même pas encourager, a kana kele dabla. Donc guerre niveau na guerre maine mo ci te gagne guerre là. Nul ne gagne. Nul ne gagne. Or Afrique présent, il n'arrive pas à prendre des décisions pour faire sortir l'Afrique dans les poubelles. Parce que nous sommes dans les poubelles. On met poubelles qu'on a là. Parce que moi, si tu as une bombe nucléaire, tu as gagné guerre là. Afghanistan, qui est en Amérique, on a avion, tu as boli. Qu'Afghanistan là. Ani ala na crête ma ka ausiglenyana. Ok ausiglenyana de. O ma ka ausiglenyana. Oh yeah. Oh yeah. Ok ausiglenyana. Yefom. Nul ne gagne dans la guerre. Donc c'est pour cela les dirigeants africains doivent prendre leur putain de responsabilités et faire sortir notre continent dans les toilettes. Car l'Afrique se trouve dans les toilettes. Quand tu veux rechercher l'Afrique,
Il faut pas aller très loin. Il be boke rom na ta yena iba Afrique blale akonna la. Kanga jamana ke sunugundai ni kumana dron boybaro ko se ganyana bo dondoni ko se ganyana bo jona bonama ke dondoni na oke ibaro jugu banko ni jugu na nanko jugu bina amine ni jugu mana amine jugu bina bo anko fe ni jugu bo anko fe jugu bina amina sema boybaro France flani amena no fe qui s'emballe. On s'en fiche. Anga farambe kan yere soro o de fo kourni be fa ka jitike ki ka wobo bâton. Si tu veux traverser la mer, il faut vraiment mettre du trou dans ton bâton. Tu as noyé ou tu as nagé. Il faut choisir. Mais la réalité est quoi? Malgré votre puissance nucléaire, nul ne gagne dans la guerre. On va s'entretirer, c'est tout. Qui veut continuer à s'entretirer? Ne m'a fait Ali Baganté so oma. Ali Baganté so oma. Et ne ka kuma tere, ibe sigi uye kella kungo kono. Ube nyogon boxer, ka nyogon teti, ka nyogon teti, ka nyogon teti. Abe se niveau romani ala na krate bebe. Ule Bagauné. Ube kla nyogon yoro, ube nyogon jelibo, ube kla ko bebe se ko ube kla tout makula. Ali Bagamba do ko toro c'est toro. Donc en Ramadan africain, on ne décèle longa clé quand jamana no fait. Donc dans la Trump qui analyse ira, les Russes sont en train de mourir aussi tous les deux. Nous devons arrêter cela. Cela me prend 24 heures quand je deviendrai président pour arrêter cela. Trump veut aussi que l'Europe donne plus d'argent. Des États-Unis, selon Trump, on investit 170 milliards en Ukraine et l'Europe, on lit 70 milliards. Guerre d'Amérique ni 600 a ya partager Maliens, mais que Dieu nouvelle les daoma, on te qu'à partager. Ah bah partager, c'est très très important. Ah bah partager, ne pas barrer de qu'un. Il faut partager. Et ne te qu'à vivre qu'un, ne pas analyse de qu'un daoma. Il faut partager, c'est la moindre des choses que vous pouvez faire. Donc, ne pas la même chose. Ni dans la guerre nadia à d'Amérique ni 600. Les Américains ont dépensé 170 milliards de dollars en Ukraine. Américains ont milliards keme ani biwolon vla ou yori blakatra Ukraine. Europe mo me dabadiya la ame mununga jonya la awo no de fo ngini be ke join dron son joma mo do ma mo me se ka na fanya yi me kana ke jonye mo mi se ka fo igla ye fo me ya basa kuma bobala datu o bena munu nyala bon anyi donc ambe jonya la France bolo on est Europe bolo ulu ma se ka vers bon ni 70 milliards te mais ni na c'est très très intéressant hein? Quand tu regardes la guerre qui s'est passée au Mali pendant 10 ans Kaladje ou wari min dépenser Ukraine kalo kelen konna la depuis là Mali dan o ma nyona dépenser à konna la il faut bien Mali ou wari min dépenser Ukraine au bout de 1 mois 10 ans nous sommes en train de mourir devant les États-Unis devant les Européens devant l'Union et l'UN devant le monde entier devant les boulons présidents de l'Afrique mais ils n'ont pas honte. Les blancs ont dépensé plus d'argent au bout de 1 mois à Ukraine qu'ils l'ont dépensé dans le Sahel, soit disant que l'avenir des Noirs les inquiète. Il faut aller battre les terroristes en Afrique. On doit s'inquiéter pour les Africains. On doit aller, on doit partir. Ils ont Wagner au Mali. Wagner est en train de faire des dégâts au Mali. On doit aller sauver les Maliens. Les Maliens sont en train de mourir. On doit se regrouper. Oh my God, terrorists in Africa. We cannot let them grow. Espèce d'enfoiré que vous êtes. You think somebody stupid? You spend 170 billion, less than a year. Africa is in a trauma for years and years and years and years. No effort, never. You have spent 10 years in Mali killing people. You have not spent money that you have spent in less than a month that you have spent for the entire year in the Ukraine. Donc, il est temps que les Noirs sortent dans leur bêtise. Il est temps que ne pas ne faut ne te soubrayo ne pas mon faut tienne do anga président ben kalama anga jamana mo ben kalama pour que c'est une fois toi bouyana il faut dégager il faut se débarrasser de ces gens s'ils sont prêts pour faire de vraies collaborations ils seront les bienvenus. Le Mali ne va pas collaborer avec des pays européens en base de la guerre soi-disant la protection. Nous sommes protégés par Allah subhanahu wa ta'ala. Nous ne sommes pas protégés par des individus. Si les blancs veulent protéger les Maliens, ils n'ont qu'à venir créer des industries et les Maliens vont diriger et ça va appartenir aux Maliens et on va leur donner leurs profits comme on fait dans les banques. C'est tout. C'est ça le vrai business. Ou le business ici. A tobe manam lakan. Ni mo business ici faut être là à fois triena qu'on ne ko kabeka galon tika awi. Ye famia. Ni worbe to bubulo comme worbe bubulo awi wor suku min dépenser.
abina ni wari am business dans la jamana kono comme wari te korba bangi kono la donc am barake on vous donne les 10%, les 15%, pourquoi pas, mais ça nous appartient, on vous donne vos retours. C'est ça. Mais quand un blanc amène l'aide militaire en Afrique, que Allah te démolit sur cette terre. On n'a pas besoin de l'aide militaire en Afrique. What we need in Africa is to develop our continent. And in return, we will pay you your interest. That's it. Don't come to our country talking about you're going to protect us in terms of a war. We don't want to buy no war protection. What we want to buy is a development. What we want to buy is intellectual property. What we want to buy is education. What we want to buy is a health. What we want to buy is a value and a moral conduct of a human being. That's what we want to buy. C'est ce que nous on veut payer. Donc que cela soit très clair. Ambola Hermina et souligne la nécessité de poursuivre le dialogue constructif visant de refermissement du partenariat entre le Mali et les États-Unis dans l'intérêt partagé des deux pays. Voilà, c'est ça. Si l'Amérique veut vraiment avoir l'avantage sur le Mali, il n'a pas à être le plus intelligent. Ils n'ont qu'à venir sur la table. Nous, on n'a pas besoin de l'intermédiaire entre nous et les États-Unis. On n'a pas besoin d'intermédiaire entre nous et la Chine. On n'a pas besoin d'intermédiaire entre nous et la Russie. On n'a pas besoin d'intermédiaire entre nous et quiconque dans ce monde. Nous sommes des intellectuels. On a été parmi les beaux études, on a été dans les belles études et d'écoles des États-Unis. Dans les écoles privées, les écoles privilèges des États-Unis. On a eu des positions énormes dans ce pays. On est en train de contribuer. On est en train de créer de l'emploi dans ce pays. Nous ne sommes pas des tonneaux vides. Nous, on n'a pas besoin de la France qui soit l'intermédiaire entre nous et les États-Unis. Si l'Amérique veut vraiment se postuler en Afrique, nous, on n'a pas besoin de créer la guerre chez nous pour essayer de nous mettre à côté. Il faut que les Américains comprennent ça. Nos enfants sont des Américains. Moi, j'ai contribué ici. Et non, vraiment, Assimi Goïta, vraiment, engrais là, c'est le plus vite possible. Parce que c'est là, l'air est grave. Donc, if America want to come to Mali, they must know that they cannot go through French to get to us. We don't need no protection of the world. What we need is to fight against poverty. And we can fight against everything else. We don't need nobody to spoon feed us. We want to create a structure so we can build our country. And that's the fact. Ce qu'on a déjà est de bons leaders à part Dieu. À l'heure des infos pertinentes, j'ai fait mon analyse. Donc, pour que je me c'est très très important que anga posture changer, anga bo bilay wa rasulullah, anga bo manakafola. On peut pas parler, on peut pas avoir la langue du bois avec des gens qu'on connaît leurs intentions. Mali, selon l'ONU, l'armée et des combattants étrangers auraient exécuté 500 personnes en 2022 à Moura. Donc, ni les Américains ont kumakan, yefamia, ni les Européens ont kumakan, ni les l'ONU kumakan. Donc, au bout de la tournée, quelqu'un tout ce qui est en bureau, soit disant que ils s'inquiètent de l'Afrique, mais ils dépensent 170 milliards au moins d'une année dans un pays, la guerre qui a été créée devant nos yeux, mais avant qu'il y avait des guerres, déjà qui est là il y a 10 ans, qui n'ont pas dépensé cet argent au bout de 10 ans. Et ce n'est même pas être. Vous avez dépensé Kalokilen Kono, Ukraine. Vous avez dépensé 100 ans Kono, Mali là. Donc, à la place d'Ablaye Diop, c'est le débat que moi je vais vous les poser. Vous voulez quoi juste? Quel est votre objectif en Afrique? Si c'est la protection et vous voulez que l'Afrique se développe, parlons du développement. Et voilà ce que nous on veut qu'il se développe. Et voilà vos intérêts. C'est tout. À part ça, il n'y a rien à discuter. Il n'y a rien à discuter. Ok? Il n'y a rien à discuter. Parce que ces gens-là, c'est
Donc il faut que l'Amérique et les autres pays comprennent que le Mali là, moi je m'emballe du Sénégal, je m'emballe de la Côte d'Ivoire. La réalité est quoi? Le Malien ne va jamais être des hommes soumis quand ça vient de l'avancement de notre pays. Et Kounou Nyebe, Amérique, Abidjan, ministre de l'Assemblée là, et Okme, Angadoulayan, Ananabo Nouvelle-Orléans, il était ici, donc l'Abidjan est en train de se postuler. Il faut couper les muromènes. Il faut couper les intermédiaires. Il faut diriger directement avec les gens qui peuvent prendre les décisions. Et il faut être très clair avec eux, qu'on sait que c'est eux qui sont derrière tous les conflits qui se passent dans nos pays. Nous sommes au courant. Parce que les Européens n'ont pas de moyens. Et ils n'ont pas de moyens. Ils n'ont pas de moyens. Ils n'ont rien. Voilà les statistiques devant vous. Ils n'ont pas de moyens. Voilà les statistiques. L'Amérique dépense 170 milliards. Toute l'Europe combine ensemble. Ils n'ont fait que 70 milliards. Donc, on sait qui contrôle l'argent, prend les décisions. Et ça, c'est la vérité. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Eremina, Ibea Iraka Fo, quelle était démarche là? Non, non, non. Le président de Burkina Faso a montré que lui n'est pas malien. Non, non, non. Il n'est pas malien. Le président de Burkina Faso n'est pas un malien. Lui ne joue pas comme les Maliens. Allez, tout là. Ni ala sonama ba don fakelen bakelen boy ba do ko ye don non ni ala sonama inshallah amese anga fambai ka jatebene jajiri nana jajiri sanu jajiri nana jajiri wori jajiri nana jajiri ninche jajiri nana jajiri ambe jajiri fasala depuis domina somankunu kantebe bolika do kuluwola Burkina ibe ko qualité jajiri fasada ale yere de jajiri. Qu'est-ce qu'Ibé vient de faire? Burkina Faso, 5 combattants des groupes armés terroristes ont appelé pour déposer leurs armes. Ah bon? Madourou de Wulili ke Ibé ma ko krir allo. Ibé koko allo. Abe togodi. Tché koko Ibé connaît terroristes à la tourni comme Marfa Flene compte à la tourni. En un mois de fonctionnement du centre national d'appel, 5 combattants des groupes armés terroristes ont appelé depuis les régions des centres nord et du nord pour se renseigner sur les mécanismes de leur absolution selon la direction de la communication de la présidence de Faso. Ibeko Teresuma Naïmene Iteta Kasula. Nul ne va en prison quand tu es arrêté avec les machines gangs. Et Burkina, ni mina ni marfai, Iteta Kasula, il est fakari. Ni mina ni marfai, tu n'as même pas été terroriste. Ni ibe mina ni marfai de la bifara. Donc c'est tout, hein, au niveau de là. En kokoni ala sonama, il n'a pas que ala tete et Burkina fait. Il faut ni ala sonama, il va falloir ala tete Burkina fait. Alors qu'on a jamana bekachi. Ou bien on a président beka barake, nati ningi refara et masami alaye Mali islamé ou ko Mali islamé do ko fuko mene o sema, ko laïcité ou klala kelebela, il faut ou ka dugu tira ou klalo la, ou dome ka ke drogutala ou klalo la, ou demso te furu ou klalo la, demso kera lesbienne ou klalo la, denja ou kera gordigani ou klalo la, misir la siebeta ou klalo la, misir la solibeke ou klalo la, islamé ou bolo fara ou te nyogo fe ou klalo la, ou klalo bela tmamina o masaka fo nyana bo sila. Anga funekeni no Assimi Goïta o kelenga foka be loi bo o be ka tobu ta baton ame kuma la erimina fo ite ka bola ali Assimi ta make folo nene keru be boka keleke mo me 600 o ma kele ko no fe ko mumina le de muma sigi folo de sari ama famia malendo ido ngani fo quoi sari muma la wale ya quoi o kele be mali kono quoi est-ce que be ka famia c'est dommage hein donc ko dante tiki dado ni kuina bo adu fle ni suna bari do parce que nete nalomaye nete funu ye moi je ne sais pas un funu n'était très vous ou là où mon avec une nouvelle cinéma dante et ma famille et ka kalama et ka famille kanya ne ma mune famille abena mune fonyana ne ko awma akilima yala ame kuma la elimna bi munu me kelela ou be laïcité de konna la ame kuma la elimna ou ma kele ko no fait muma bla bala ere folo ou be ka kele ko no fait donc ne ba o ere to ndron o ni ala tie kuma ko ala. Donc, kale ala la biye juma de na aba la ne bora ka mun fo moi je suis pas le plus intelligent ne ko ni sambi ça va de mali be laïcité kono ou te kele la o fait o sera be bi to bu mun blanku ou bo kono bi o ma kele ko no fait o be ka kele ke mun no fait o ma kere folo comment que non ma boro yo donc no refon na ngo 1 + 1 est égal à 2 nete savaya boro na moi je joue pas les temps perdre
n'o de fɔ a ye n ko Asimi kelen bɛ ka diya aw bɛɛ la ne tɛ temps perdu ko ninnu na mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne don bɛɛ b'a dɔn moi j'ai pas le temps à perdre temps perdu ka gon ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye ne tɛ temps perdu fɛ diɲɛ foyi la je ne perds pas mon temps donc voilà la réalité a ma sigi fɔlɔ yɛrɛ sariya ma sigi u bɛ ka kɛlɛ k'o nɔfɛ a bɛ komi i k'i bolokɔnɔjɛgɛ bila i senkɔrɔjɛgɛ ɲɛ a ma kɛ naloma kɛlɛ ye wa donc u ka sabali on n'a pas le temps pour ça an ka jamana hinɛ b'anw na nous sommes jaloux an bɛ fɛ k'an ka jamana jɔ c'est tout ce que moi j'ai à dire donc n bɛ bɔ o yɔrɔ la parce que n kan ka taga bureau kɔnɔ j'ai pas beaucoup de temps a y'a partager n bɛna yɔrɔ min fɔ ye c'est très très personnel maliyɛndenw ɔrɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ministre man ka taga sema man ɲi azawad man ɲi nin si man ɲi nin bɛɛ ye tiɲɛ ye mais mun ka jugu n'a bɛɛ ye maliyɛnw n bɛn'o fɔ aw ɲɛna o y'an ka jamana cili de ye an ka jamana cili jumɛn maliyɛnw denmisɛnninw kɛra dɔrɔgutalaw de ye a ye nin lajɛ anw ka jamana de ye maliyɛnw mais maliyɛn denmisɛnninw de ye ta u bɛ dɔrɔgu ta i ye faamu an ka da maga nin na très très fort mais maliyɛn denmisɛnninw de u kɛra dɔrɔgutala de ye dɔrɔgu de b'an ka jamana kɔnɔ fo à la merde i ye faamu an ka jamana kɛra dɔrɔgu feereyɔrɔ de ye an ka jamana denmisɛnninw de bɛ ka kɛ dɔrɔgutala ye nin cogo la nin kan ka maliyɛn muso bɛɛ jɔrɔ nin kan ka maliyɛn den bɛɛ jɔrɔ nin kan ka mali du den bɛɛ jɔrɔ maliyɛnw an bɛ kuma la heure min na mali du 100 o 100 du 50 den dɔ kɛra dɔrɔgutala y'a kɔnɔ mali du 100 o 100 du 50 dɔ den ye dɔrɔgutala y'a kɔnɔ maliyɛnw mali du 100 o 100 o du 50 kɔnɔna la mɔgɔ denw kɛra fatɔ ye u kɛlen bɛ k'a dogo parce que danbe b'an ka jamana kɔnɔna la maliyɛnw a bɛ bɛɛ ka so kɔnɔ mɔgɔw dɔgɔninw kɛlen bɛ fatɔw de ye fan bɛɛ fɛ ne dan tɛ yen ça c'est très personnel pour moi c'est très personnel an dɔgɔninw fa bɛ ka don dɔw la moi personnellement dans ma famille je sais qu'il y a des cas là-bas donc Asimi Goïta ne b'i deli ala kama i b'a kɛ ala kama i ka solution kɛ an ka jamana dɔrɔguta la Asimi Goïta mali dɔrɔguta ko i b'a bila i ka priorité la quoi parce que fitiri tɛ anw na ni kɛlɛ bɛ ye fu n'a ma nin kɛlɛ kɛ mali du 100 o 100 du 50 denmisɛnninw bɛ ka kɛ fatɔ ye mali du 100 o 100 mɔgɔw ka du bɛ ka ci u bɛ ka baga ɲɔgɔn ma k'u bɛ ka ɲɔgɔn dabali mɔgɔ si tɛ ka mɔgɔ si foyi dabali u denw kelen bɛ dɔrɔgutalaw de ye dɔrɔgu kelen bɛ ka jamana ci Mandekura kɛra dɔrɔgu feereyɔrɔ ye Asimi Goïta b'a kalama Kone b'a kalama Wage b'a kalama Maliki Jaw b'a kalama bɛɛ b'a kalama Sogɛli b'a kalama u bɛɛ n'anw ka jamana de ye donc nin ye réalité de ye ne bolo ni kɛlɛ bɛ kɛ Mali kɔnɔ ni ne ye kɛlɛ ye i ye faamuya u tellement ni karaki de ni infosima ni manamana kow k'an ka jamana ci ni ka jugu ni bombe atomique pour que a k'a dɔn ko c'est sérieux hali kasobonba kɔnɔ bi i ye faamu u taara dɔrɔgu saisi kasobonba kɔnɔ i ye faamuya donc c'est très sérieux n'an ka jamana de ye donc ne bolo ni silamɛw bɛ fɛ ka wajulu kɛ ko la n'u bɛ fɛ ka wuli ka kɛlɛ kɛ ni n'u kɛlɛkɛw ye i ye faamu n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn silamɛ tɛ dɔ de ye silamɛya ta i kɔfɛ n'i y'a mɛn an bɛ silamɛya kɛ ka ɲɛ an mɔkɛw de y'an mɔ ka ɲɛ an faw de y'an mɔ ka ɲɛ o de la an bɛ silamɛya kɛ n'olu kuma yira anw na anw tɛ kɛ silamɛ ye ne bolo nin de laïcité kɛlɛ ye si vous voulez vous battre sur laïcité là voilà laïcité devant vous i ye faamuya Asimi Goïta voilà l'avenir du Mali devant vos yeux Sogɛli Kokala Maïga voilà le combat devant vos yeux parti ko du bɛ Mandekura kɔnɔna la ko hali ni polisiw taar'u jɔ a da la ko fatu la ka don a kɔnɔna la a bɛɛ ni Ala na kira cɛ ne ka kuma tɛ dɛ maliyɛnw ni ne wele k'a fɔ ne yan ne tɛ Mali kɔnɔ Bagadaji ni Mandekura ko duw bɛ yen ko hali n'i taara ni char combat ye ko hali n'i ye diɲɛ di Mali sɔrɔsiw ma k'u tɛ don a kɔnɔ k'u tɛ don ko bɛɛ b'a kalama ko hali musokɔrɔba minnu b'a du kɔnɔ u bɛ dɔrɔgu feere mais n'o de fɔ an ɲɛna n ko Asimi kelen bɛ ka diya aw bɛɛ la aw b'aw tilen i n'a fɔ ko règle ne bɛ loi martiaux la jigi Bagadaji kɔnɔna la n ka premier 24 heures étant président du Mali i ye faamu ou bien ministre de la défense du Mali n bɛ donni loi martiaux de Bagadaji i ye faamu ka bɛɛ ka du f'i ye dɔrɔgudala fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ datugulan to a kɔnɔ a bɛɛ ni Ala na kira cɛ parce qu'il y a pas un flot il y a pas un criminel dans notre pays plus que les vendeurs de drogue qui sont en train de déraciner notre population et notre avenir Mali du 100 o 100
denmisɛnnin 50 b'a du fɛ kɔnɔ ni fama don mun na o den ye dorogutala ye Mali du kɛmɛ o kɛmɛ furu bɛ ka sa bi badiyaw bɛ ka ciya bi sifuyaw bɛ ka ciya bi ko parce que ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'u denw bɛ ka dabali parce que maliyɛn dalen tɛ Ala la ka se dan dɔ ma an dalen bɛ Ala la an dalen bɛ dabalintigi na an dalen bɛ Ala la an dalen bɛ kolonifila la an dalen bɛ Ala la an dalen bɛ tiɲɛtigi la an dalen bɛ Ala la an dalen bɛ jo la an dalen bɛ a bɛɛ la anw kɔni an bɛ Ala bolo sa an ka bɛɛ di Ala ma masa min ye Ala ye mɔgɔw ka furu bɛ ka sa mɔgɔw ka balima bɛ ka tiɲɛ Mali kɔnɔ ko parce que ko ni mɔgɔ min den banala ni fa ye mun den minɛ o b'a fɔ k'ale den dabalila mɔgɔ si m'aw denw dabali dɔrɔgu de ka baara don dɔrɔgu de ka baara don donc ça c'était une affaire d'État mais ne ɲɛ t'aw si la k'aw da maga la aw dun k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko in tɛ kulonkɛ ye parce que ni bɛɛ bɔra i kan ni yɛrɛ ma bɔ i yɛrɛ kan i ma foyi kɛ i sola mais i ma se n bɛ segin kuma in kan ni bɛɛ bɔra i kan ni ma bɔ i yɛrɛ kan i sola i ma se donc an b'an yɛrɛ kan il faut qu'an ka bɔ an yɛrɛ kan de c'est très très important donc Mali dɔrɔgu ko in c'est pas du tout quelque chose à s'amuser i tɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn a bɛɛ ka baara don i ye faamu i bolo ko mɔgɔ min t'a kɛ o i bolo mɔgɔ min b'a kɛ o u bɛɛ ka baara de don donc an ka du bɛ ka ci de la n'i ko ko avenir ni nin avenir y'anw ɲɛkɔrɔ nin maliyɛn denw de ye tan nin tun t'anw danbe ye an bɛ kɔrɔbaya tuma min na Mali kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli i tɛ min hali i tɛ nin mɛn i ka sigo la anw bɛ kɔrɔbaya don min na Mali kɔnɔ n'a mɛnna k'i bɛ dɔrɔgu ta yɛrɛ hali i tɛ se ka sigi gɛrɛn na a bɛn ni Ala n'a kira cɛ o y'a sɔrɔ o yɛrɛ dɔrɔgu cayalenba tun ye zon ye ni mɔgɔ minnu tun bɛ dɔrɔgu wɛrɛ min an tun t'o dɔn ni tun kɛra zonminɛ ye Mali kɔnɔ i tɛ muso yɛrɛ sɔrɔ i tɛ sunguru yɛrɛ sɔrɔ zonminɛ tɛ sunguru sɔrɔ terikɛ t'i bolo i bɛ komi faden sago anw ka denmisɛnnin la denmisɛnnin minnu tun bɛ zon min u tun bɛ taga u dogo cogo sugu dɔ la ka zon min han i tɛ se ka da la yɛrɛ a bɛɛ kelen a si ma réussi a bɛɛ échouera parce que dɔrɔgu i se ka dɔrɔgu ta ka fonctionner c'est pas possible c'est impossible n'i ye dɔrɔgu ta dɔrɔn a sɛbɛn papier kan ko tu as échoué donc ni n'anw ka jamana ye ne bolo ni Mali silamɛw bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni Mali militaires bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ voilà la guerre devant vos yeux parce que aw bɛɛ ko Mali de ka d'aw ye ne ko a ma ko Mali ko fa de bɛ ne la voilà moi mon contribution nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn anw sigilen ɲɛna an ka jamana kɔnɔna la nin y'a bannen nin pewu n'an taara tan cogo la hali alimami tɛ sɔrɔ Mali la tuguni an ma ko laïcité wa an ma ko silamɛya de ka d'aw ye i bɛ taa nin k'i ka alimami ye wa n'an taara nin cogo la hali mɔgɔw tɛ den sɔrɔ tugun Mali la n'an taara nin cogo la u bɛ dɔrɔgu ta k'a tɔ créer u bɛna bɔ ni science ye dɔrɔgu kɔfɛ e yɛrɛ ma sigi ni mun ye u bɛ bɔ n'o ye mun ka jugu ni nin bɛɛ ye donc l'heure est très grave maliyɛnw jamanajɔ tɛ kulonkɛ ye jamanajɔ ye tiɲɛ de ye nin de tun bɛ ne bolo ka d'aw ma pour le moment